Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni be wariji na wayala ni be warida na wayala sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a shiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. B'a fala ye i yɛrɛ ni su. Bi su in na cɛ ka kuma an b'an yɛrɛ ye. An b'an yɛrɛ ye bi su in na. Fala ye ndamandingɛ, ndamanbaara, sanu baara Mali kan ka filɛlan wɛrɛ lajɛ a la a ko la. Anw fɛ yan mun ye anw sɛgɛn, anw mɛnna trop, an sɛgɛnna kojugu. Mɔgɔw olu ladegeli n'u lajɛli la an'u nɔfɛ kow kɛli la. Fo an yɛrɛ ye min ye an kun bɛ nin kana ɲinɛ o yɛrɛ kɔ ko anw yɛrɛ bɛ se ko dɔw la yɛrɛ. Kanku Musa ye sanu ta ka bɔ dugu min kɔnɔ ka taa n'a ye. Abubakari denw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ye sanu min ta, Asikiya Moribo ni Sunjata ni fɛnw y'u ka masiri kɛ ni sanu min ye. Fala ye est-ce que société tun bɛ olu wagati? Fɛɛrɛ ni dabali de tɛ? N ka cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko Kuluba sira in ko machine kelen ma baara k'a la. I ɲɛ bɛ Kuluba sira min na machine kelen a ma baara k'a la, bɛɛ ye farafinw ka baara ye. Kati sira fila bɛɛ ka taga Pɔnze ka na Kuluba ka jigin ka na Bamakɔ maa si ma machine ta ka baara k'a la. Bɛɛ bolo de ye baara k'a la. Kɔfɛ de u tilara ka a larawuli k'a dilan ka a goudron ni fɛnw k'a la.
walayi baara fin baara ɲɛdɔnni a kun b'an ka jamana in kɔnɔ yan. I b'a kalama ko gese dako fɔlɔ nɛgɛ gosiko fɔlɔw olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ b'an ka jamana in kɔnɔ yan. N'anw ko ko anw bɛ jɛ an ta kɔ ka tugu tɔw ta kɔ an bɛ sɛgɛn parce que an tɛ se ka k'u ɲɔgɔnna ye fo ka diɲɛ wuli. Mɔgɔ ladegela i bɛ sɛgɛn de nka i tɛ se ka k'a tigi ye. Ndamadigɛ min firila kogoyokaw fɛ yen fala ye a maa hakɛ ma dɔn fɔlɔ nka min ye Nuga komini kɔnɔna na bi dusukasi o de bɛ yen. Sanubɔyɔrɔ in a yamaruya dira san 2012 furancɛla fanga waati. San 30 de b'a tigiw bolo u kan ka sanu bɔ yɔrɔ in na. Nka yalama ɲininkali minnu bɛ yen bi ni o ɲininkaliw kan ka kɛ hali yɔrɔ wɛrɛw la kɛnɛ min dira u ma o dan n'o dɔrɔn ma wa? Yɔrɔ minnu yiral'u la o dan n'o dɔrɔn ma wa? Baara fɔra ko k'a kɛ cogo min na u bɛ k'a kɛ o cogo la wa? Minnu bɛ sanuko, sigida lakanako, saniyako, yiriwali kuntalajanko, dugujukɔrɔ nafaw ɲinini ko, mɔgɔ minnu b'a ko kunna an ka jamana kɔnɔna na yalama u bɛ sɛbɛn minnu di mɔgɔw ma u bɛ wuli ka t'u lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min na. Ko minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'o bɛ ka mɔgɔw degun, n'o bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ, n'o bɛna kɛ balawu ni masiba ye, n'a bɛna jouer hali an yɛrɛ ka adamadenya kan, sanuko in don dɛ, a n'a bɔyɔrɔ ko n'a bɔcogo ko a n'a sigida ko. Walayi an ka togoda ka dɔgɔ bi dugutigiw, maires, préfets, sous-préfets, gouverneurs ka taa se juges ma ani gendarme ɲɛmaw ni finitigi ɲɛmaw u ni dugudenw karilen tɛ yɔrɔ min na nin ko in na. K'a fɔ ko sanu filɛ nin k'a bɛ ka bɔ hɛrɛ ni baden na ne yɛrɛ ma la ni sanu yɛrɛ fana bɛ sɔn o ma han. Ale yɛrɛ est ce que a fana bɛ sɔn o ma? Ɲininkali bɛ yen dɛ. Parce que hali n'aw bɛnna yɔrɔ minnu na k'a bɔ i bɛ taa sɔrɔ dama bɛ bin mɔgɔw ka don o don fana. Ale b'a yɛrɛ saraka bɔ. Nka min kɛra Kangaba mara la fala ye an ye kibaruya sɔrɔ ko kun fɔlɔw la maa minnu tun bɛ ka wuli ka jɔ kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni kow kɔfɛ su 13 sera ka ye. O ye minnu sera ka ye dɛ ɲinini tun bɛ sen na fo tile kɔnɔna na ka taa janya fɔ kosɛbɛ. Halisa a yɔrɔ la yen gouverneur tɛmɛlen kɔfɛ baarakɛla minnu bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko site in a kuma cayalen don tile 2 in na dɛ. Ko in yɛrɛ kɛlen dugudenw yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen jɔrɔla. Tiɲɛ don sanu ka di sa nka ni ka di sanu ye dɛ. Kulukoro mara yɛrɛ Kangaba yan fan yɛrɛ la waati caman i b'a ye k'a fɔ nin degun ninnu ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ yen. Nin damandafiri tɛ dugudenw yɛrɛ kɛlen ka marifa ta ɲɔgɔn kama tɔnbolomaw, denmisɛnninw, maakɔrɔw, maaw karilen don ɲɔgɔn na tuma bɛɛ. Ɲɛmɔgɔw tɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ sisan sa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ nin kɛcogo in na wa? Parce que an t'a sanu ye an tɛ n'a lafiya ye a su bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ. Sanu min bɛ bɔ sanubɔyɔrɔbaw fɛ société ba minnu bɛ sanu bɔ o hakɛ tɛ ka dɔn. Ndamandaw hakɛ tɛ ka dɔn. Don o don a n'a dusukasi a n'a balawu a n'a kɛlɛ a n'a dɔrɔgu feere a n'a marifa feere ani a ma bila ɲɔgɔn na a n'a duguci a n'a foroci a n'a nakɔci n'a fɛn bɛɛ lajɛlen. Ko nin waleya in kɛlen komi su bɛ ka bɔ a fɔra k'u ka baara jɔ ko fo waati wɛrɛ. Maaw dusukasi la a tɛ se ka to baara la o. Yɔrɔ kɔni ko kɛlen filɛ k'aw ka mɔgɔ ninnu fana bɛ fɛ ka segin ka na kuma gouvernement fɛ. Bariki olu ye baari ta ka kule ka fɛn bɛɛ kɛ. Sisan an tulo bɛ min na o y'o ye. Fala ye baara ni baaradege minisiri ale bɛ sibikaw fɛ yen a n'a ka maaw k'u bɛ ka baara ko jateminɛ k'a lajɛ ɲinan san kɔnɔna na u bɛna baara di ɲɔgɔn ma cogo min kɛba taara ye. Minisiri min bɛ baloko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye sɛnɛko ye
ko ɲinan san kɔnɔna na min ye suman ye k'u bɛna tɔni 11 u bɛna dɔ ɲini sumansi la samiya nata ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye salongo ye laɲini tun ye min ye o tun ye ka se ka tɔni 11 fana ɲɔgɔnna de sɔrɔ ani 800 kɔ nka o yera k'a fɔ ko sanji yɛrɛ kɛra cogo min ani sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ni ko nana kɛ cogo min wala y'o ma sɔrɔ o la sa minisiri min bɛ yen n'o bɛ jagoko kunna ale ko ko tɔni 100,000 malo la ko k'o ladon yanni sunkalo cɛ Falaye yɔrɔ a fɔra ko makɔrɔni kana bɔ kɔfɛ ka na sugu kɔnɔna na makɔrɔni feerelaw fana ko makɔrɔni tɛ ka ye dɛ minnu b'a feere détail la olu fana ko makɔrɔni tɛ ka ye dɛ ko ni a tora an yɛrɛ ka yan usines ma k'a tɛ labɔli kɛ dɛ feerelikɛla minnu bɛ sugu kɔnɔ olu de kumakan ye nin ne tɛ dɛ non ko parce que ko suman gɛlɛyalen min filɛ nin ye ko makɔrɔni bɛ wo min datugu k'olu de b'a dɔn ko donc ko a bɛ k'a fɔ ko k'a to an ka jamana makɔrɔni dilannaw ma k'a ta a tɛ mɔgɔw bɔ o kuma tɛ ko balo ma ɲɛ u kɔni bɛ k'a kuma fɔ hakili la ɲɛmaw yɛrɛ bɔra a kuma kalama parce que u y'a f'u ɲɛna siɲɛ caman Falaye Sikasokaw fɛ yen min ye bagan tulɔli o bɛ senna olu fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila minan dir'olu olu ma sa k'olu ka se ka misiw ni sagaw ani baw olu ka se k'o lamɔ ka se k'u tulɔ k'u feere ka dɔ ɲini a la u kana sigi ten k'a sɔrɔ k'u tɛ baara kɛ jɛkulu 2 min bɛ Sikasokaw fɛ yen nin kalo in tile 30 u ye donbolo kɛ olu ye min bɛ taa se sefa wari 3 ma ONG Adaki ale y'o musaka bɔ ale ni Christian Aidi yɔrɔ lamɛnnikɛnw da kɔni o kuma ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu olu ta bɔra a la Falaye maa minnu ye sa n'olu bɛ degun kɔnɔna na k'u yɛrɛ k'o kɛ ka se k'u yɛrɛ ta kucalakaw fɛ yen a y'a fɔ warawara muso dɔ y'an sɔn den 4 na musoman 2 cɛman 2 den ni ba u bɛɛ lajɛlen tare min ye école karamɔgɔ dɔ ye o tɔgɔ ye ko Sogoba ale furumuso de y'a yɛrɛ sɔrɔ tancogo la gouverneur a y'i tɛgɛ fa k'a to n'o ye Ablaye Sise général ale y'i bolo fa k'a to jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen sa n'o sigilen don muso ni den kama ko jiginni kɛra ye hɛrɛ ni baden na ɲɔ malo nɔnɔmugu safinɛ denmisɛnnin minɛnw ale ni enveloppe k'o tara ka di denw somɔgɔw ma kɔsa in na ta kun tɛ 3 de ya zen ta ye 4 ye ko Kulukorokaw fɛ yen Pali ale degun barika bonyanen don min ye maa 72 Pali o de kɔni yera salongo kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen maa 102 siga tun bɛ olu la u y'olu tɔgɔ sɛbɛn u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na salongo sa a yera k'a fɔ ko min ye Pali yɛrɛ bana ye Kulukoro fana bɛ dangan da la dɛ o sosoko ti ban wa min ye ɲɛmaw ye u bɛ wuli ka jɔ la yaasa dɔ bɛ se ka bɔ a ko la cogo min na ani kunbɛliw ka se ka kɛ muso minnu bɛ Kayikaw fɛ yen n'olu ka jɛkulu n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɛnɛyako ta nasira fɛ n'a bɛ f'o ma ko bɛnkadi musow ani jama jigi ani bɛsɛya olu 3 donbolo kɛra olu fana ye yaasa cogo min na u fana bɛ se ka baaraw kɛ min ye waleya in ye sa a kɛra bada la min ye Kayi yɛrɛ malabolo kɔnɔna na waleya in kɛkun ye min ye Kanadakaw olu bɛ ni musojɛkulu ninnu dɛmɛ u ka se ka bolomayɛlɛma kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan u ka se ka olu fana kɛ yiriwali siraw u yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye Falaye an ka su in na saraba o ye koba de ye maa 600 Yirimajɔ polisiso ani Mali polisiso u ye maa 600 u y'o de minɛ Falaye waleya in kɛra cogo di maa 600 in minɛna yɔrɔ jumɛn na Bamakɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu in na polisiw de ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ don o don kɔlɔsili ni taa ni ka seginw senfɛ
k'a ye k'a fɔ ko sigana dɔ bɛ Bakɔrɔbabugu kɔnɔna na maa ninnu yɛrɛ hakɛ ye min ye maa 629 fala ye u bɛ bɔ jamana minnu na o ye jamana 8 ye cɛ minnu b'a la o ye maa 463 ye muso minnu b'a la o ye 166 ye minnu b'a la ni den b'u bolo ni den fitinin bɛ minnu bolo o ye muso 5 ye minnu minɛna fala ye kunungo alamusa Mali polisiw fɛ ko in nana cogo di ko jɛkulu dɔw de b'anw fɛ yan fala ye olu de y'a fɔ ninnu mɔgɔ ninnu ɲɛna k'u bɛ baara di mɔgɔw ma ko baara de bɛ anw fɛ yan fala ye ninnu fana sa olu de filɛ nin sa ka wuli ka b'u ka jamanaw la ka na Mali kɔnɔ k'u bɛna na o baara de la olu nalen mɔgɔ minnu ye nin kɛ u la u tɛ k'u ye u tɛ k'u ta n'u bila dɔn nka kuma minnu na mɔgɔ minnu bɛ n'olu bɛ kuma u fɛ olu b'a f'u ɲɛna ko n'u bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn k'olu ka na ko jama ka ca koyi ko baara in ko ninnu tɛ ko nin tɛ foyi ye k'u ka na fala ye u tora o de la f'u nana caya ka caya polisiw y'a ye k'a fɔ nin tɛ kow kɛcogo ye an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛ kan minnu fɔ Liberiya kanw Gambien kanw Sierra Leone kanw min ye an dafɛ jamana wɛrɛw kanw o fɔbaw de ka ca u la kosɛbɛ u ɲininkalen u fana ko k'olu ye kibaru de ye bɔlɔlɔ sira fɛ k'a fɔra u ma ko min ye baara ye k'o bɛ sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ ya fala ye nka ko in gɛlɛmayɔrɔba ye min ye i b'a dɔn wa k'a jama tilancɛ n'i y'a tila 100 sarada la 80 donna k'a sɔrɔ carte d'identité t'u bolo papier foyi t'u bolo u donna sira jumɛn fɛ an bɛ tilen ka mun fɔ yan o de tɛ nin ye ka wari minɛ ka mɔgɔw ladon a kɔlɔlɔ de ye nin ye o ma kɛ kojugu ye koyi ninnu caman nalen don mun tun b'u bolo n'o ye duntulu ye o banna sisan u bɛ muntulu de kan u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ de ɲini polisilakaw ko olu y'u minɛ parce que olu y'a ye k'a fɔ ni nin tora tan a bɛ se ka na ni mun ye fala ye o ye ni ninnu bolo wariw banna u bɛna bingali daminɛ wa maaw bɛ se ka sɔrɔ u la k'u ye fana k'u ta k'u don terrorisiya baara la maa wɛrɛ fana bɛ se k'u ta fana k'u ta k'u bila vagabɔnya baara la wa ko sugu bɛɛ bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna de la o de la polisiw ye wulikajɔ kɛ ka Bamakɔ polisi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ninnu minɛ ka na n'u ye sisan u bɛna bila kiiri ka bolo kan ne kɔni ko a so ka wari ɲini dɛ ninnu balotɔ fala ye nin tɛ kasobon kelen maa ye de maa 629 maa 629 la cɛw ye maa 463 ye musow ye maa 166 ye den bɛ minnu bolo n'o den bɛ sin na olu ye maa 25 ye wa ko a dɔw yɛrɛ fana tun ye fɛɛrɛw sigili daminɛ a fala ye u fana tun b'a fɛ ka taa tunga wɛrɛ la dɛ o mɔgɔw fana kun nana don u senkɔrɔ tuguni an bɛ polisilakaw fo nin wulikajɔ min kɛra tan nin sɛgɛsɛgɛli min sera ka kɛ bi ka se ka tɛgɛ da ninnu kan ka se ka ninnu minɛ o kan k'a to wulikajɔ tɔ ka sinsin ko in ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fala ye ni ko wɛrɛ fana t'a duguma nka min ka ɲi u fana u ka hakɛw u ka tɔbɔtɔ u ye baara ka kɛ i n'a fɔ a daminɛna cogo min na fɛn wɛrɛ foyi kana taa bɔ a la min tɛ sariya sira ye parce que nin kɛra diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ na jɔ Mali la sisan fala ne yɛrɛ bɛnkɛ ye ne ɲininka ko ko est ce que tiɲɛ don ale y'a ye bɔlɔlɔ kan ale ye ne ɲininka ko tiɲɛ don n ko n ko kunu polisiw ko u ye wulikajɔ belebeleba kɛ ko kojugu belebeleba de bɛ yan wa maa minnu ye nin kɛ o tigiw bɛ ka ɲini han n'aw ko k'aw ye fɛn fɛn ye bɔlɔlɔ kan ko aw bɛ baara ɲini na a t'a ɲɛɲini k'a dɔn ɲuman don wa kolon don wa don o don mɔgɔw de bɛ yɛrɛ ɲini na mɔgɔw bɛ baara ɲini na mɔgɔw bɛ fɛ cogoya sugu bɛɛ la ka fɛnw sɔrɔ fala ye k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn facilité o de bɛ na ni nin ye donc an bɛ se ka min fɔ o ye su in na polisilakaw ye nin wulikajɔ min kɛ u sera ka nin baara min sigi sen kan
u sera ka ni maa minnu n'u y'u tɛgɛ da u ka fala ye u ko sini ni ala sɔnna a ma a sɛgɛsɛgɛli tɔ u na ɲɛfɔli k'an y'a la ko mun mana na bɔ a la n'ala sɔnna a ma jani sanfɛ yan an n'a da mɔgɔw tulo kan nka ni mɔgɔ ninnu ko jamana belebeleba 8 u bɛ bɔ yen de ka na an dafɛ jamanaw b'a la han an k'o fɔ CEDEAO jamanaw an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ ye farafin de ye bon mɔgɔ minnu fana ye nin kɛ n'u bɛ Mali kɔnɔ yan olu fana bugunatigɛw bɛna na fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ sugu jumɛnw don u ye nin kɛ cogo di fala e m'a ye ala an ka ala ma taa fiɲɛti dɔw y'o ndaraki k'o dilan fɛn o fɛn bɛ yen dɔw sigilen don a bɛɛ lajɛlen ŋanamutuli kan ka maaw bila sira jugu kan o de la ne ko n ko bɔlɔlɔ sanfɛ maaw k'u hakili sigi maaw k'u ɲɛma jɔ maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ fɛn ye k'i b'a minɛ ni bolo i b'i a minɛ ni diinɛ ni ŋaniya ye n'i ye fɛn o fɛn ye fɛn fɔlɔ min bɛna i la fɔlɔ siga n'i sigara i b'a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini i b'a faamu an b'an ka polisiw fo nin wulikajɔ in na maa minnu fana ye nin baara in kɛ ka se ka nin ko in sigi sen ka ɲɛɲini tancogo la parce que i b'a dɔn n'i ye nin ye an ka yɔrɔ caman bɛ yen bi Yirimajɔ polisiso mɔgɔw ale ni polisikɛ dɔ in tɔgɔ ye di min bɛ Ɲamakɔrɔ ta a tɔgɔ ye di Dumuya ninnu sɔmina nin n'a mɛnna parce que maa minɛ ti ban bingali cɛcogo ani yɔrɔw karicogo ani minɛnw kɛcogo fala ye a y'u siga kuma caman dɔw ka u sɔmi janya ni min kɛra an ɲɛna an b'a ɲini sa nin ye su in na an tɛna fɛn wɛrɛ fɔ ka fara nin kan parce que wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaa n'o ye Sajo ye minisiri ale ni Japonkaw ye ɲɔgɔn ye fala ye sini an n'an da don o la wulikajɔba min fana bɛ sen na polisiw AES polisiw ka ɲɔgɔn ye min kɛra yan an na dɔ fɔ o fana na jalaw dɔw fana dira polisiw ni surasiw ye baara dɔw fana kɛ nin wagati in kɔnɔna na an na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sini komi bi kibaruya belebele o de tun ye nin ye k'a yira u la k'a fɔ ko Mali polisiw u ye maa 629 minɛ cɛ 463 muso 166 den bɛ minnu bolo o ye 25 ye u bɛ polisiw ka bolo kan k'u nana dɔw de ye nɛn don u kɔrɔ k'a fɔ k'u kana ko baara bɛ Mali la yan u y'o ye bɔlɔlɔ sira fɛ k'u tɛgɛ ban pewu ka n'u sigi yan ka tila ka f'u ɲɛna k'u ka mɔgɔw wele ka na don o don u b'u nɛgɛ fo ka na jama caya sisan ŋaniya wɛrɛ kun donna gurupu fan dɔw kɔrɔ polisiw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u bolo da u kan an bɛ su in na taa jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula an ka maa welelen min kun kan ka na bi su in na ale ye Darura Bira kan a ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ an bɛ kunnafoni telimanw jɛ yan bi fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka sini yira an na ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.